suspension of all commercial and financial transactions between ECOWAS member states and Niger. Awo jati CEDEAO ye gɛnɛntɛ dɔw ta sɔrɔko ta fan fɛ ni o bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnya la ko ka sanction économique dɔw ta a kun fɔlɔ yɛrɛ o ɲɛsinnen don CNSP sɔrɔdasi ɲɛmaw de ma olu minnu ye fanga dafiri kɛ. Le gel de leurs avoirs financiers et la confiscation de leur patrimoine. CEDEAO y'a latigɛ k'i tɛgɛ da olu ka nafolo bɛɛ lajɛlen kan u ka nafolo minnu kɔni carilen don CEDEAO jamanaw kɔnɔna la ka fara o kan CEDEAO y'a latigɛ fana ka dan sigi jago bɛɛ lajɛlen na farafinna tilebi yanfan jamanaw ni a Niger ni ɲɔgɔn cɛ wa ka dan bɔ fana kɛrɛnkɛrɛnya la gɛrɛntɛw tali la sɔrɔko ta fan fɛ CEDEAO ale y'a latigɛ fana ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni fara sankɔrɔta ni Niger fanga dafirilanw ye o yɛrɛ de kosɔn Tchad ɲɛma Mahamat Déby Itno ale ye taama kɔni boloda ka taga Niamey waasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw dɔw kɔni bila sen kan cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna se ka sɔrɔ ni gɛlɛya in na Niger jamana kan.